voilà. Et madame. On va t'attirer. Voilà. Et on n'a pas que beau finir à ce moment dans son modi. Quoi du mais? Dans son modi. Il te fera cabona. T'as du monde qui fait bien femme. Voilà. Et Alma, oh mais maganeria, Alima, ay intérêt. Alma, bismillah, t'es comment fait? Mon est soro. Eh Sali, il va Alma. Tu la signes n'est pas été la vie wallahi. Hein? Tu la signes n'est pas été la vie. Mudu ya usenyo Roma, mon est guérilla. Nere mun jatimne iyo mo mun fere wala mun kila adingi Alma ni mo man jati kere no vara mun ke ela. Sali so malena ne de go vara maka na so wodi ba vara ma fo ne gata mun fa fe mun gata duguni ke kalti na so wodi Ma ya fo ne balu balle masali ma ne so mo ne balu le ya ne ga se vara wiche ma foto ko manye me Alma de ni tay dusu fe be ko jugu kere Alma amuna ni ye che o kan ko be de ni be sa juna de Sali ere balu dungu dugu ni vara mi kele mun to na so ko ya ma muna vara ma ba na so wodi ba ibi munyu sai bolu mu to la ka temere sa Sali mu ka ne go kuma sugu do be ni o fo ni mo te be ni ma aya kuma foto ko manye me ne yi tay dusu fe doro be cheni ke ani kuma la ne go ke be ta be ke bare sa Sali ne beta aisa aya Alma ifana sa ne go Sali ne be yere ni o doro kala mo te na so wodi ema Alima doro kala mo bina so wodi ema doro bi ne vara ni nyogona na so kuma ga sana Karamo na so wodi doro kala mo te na so wodi ema karamo na so wodi ne ma Sali enye de la ka karamo e ka bo aposhi ko ka dine ma Sali doro le ko ni metoblike nen karamo na so wodi shentari ha Alima ne be nga bara de ke ngo shini segena kado so in de pasiberi depuis ne senchuna ni so ngono de pasi foi te ke so ngono ko karamo ko be mi bo aposhi ko no ko ke ne ka kalu sara be do ada Alima na so wodi yoro la ni be no be kashi ni na so gon boko kuma fora karamo yena iti miri jiye kan foi la karamo te mi fone ya Alima nyamene sigile la ne ka furu na fulu ne de abo Sali ga ni fone ka konte ka bonku ka dama nga ka ta dile fonga o ta banere de pasi fefe kanga ke furu la ne de ya bebo mais Sali ni ta tin toro de e ta ni toro de to wodi e be bara ke e bo ta bara yoro la ite chedo nyini aga biro la no gi furu ya kala mo to eno Alima ibe kala mo ko kuntanto ite fe e jolita sala la wa binal wa bidu e ga kalo sala ga chara ko mbega kala mo to wala ga ta ni chen na tarila ko sani kala mo ide mo ni chen na tari bulu fela ki furu o de be valer boy che ko bi yere furu na fulu be bo ga bansa ja wa ta kana tela Alima chero tuma ngo bara yoro la iti miri jena tike fe fo ila minteni nele tu furu la ni ma sa tu mene soro ngo be ngo da ka bana su o che muso fuga mantado ti kala mo to ni ga to lu do ni Sali kala mo to ni wali na re mu fle ne ga fashion be be ngam no che ne ta fa fe ega segi ga kuma inga ni ma fo me ko ne ga kala mo to Sali wallahi ga ta bido baragala do ni mu bi valeur do kala mo to valeur do ayatra e bara su gum gere kala mo to do on be ga waru ne bi kala mo to ni kala mo ya kala linte wala to ni ga ta baragala do alma ega ni kuma imega buli tugu bi no fe fembe ti kala mo to fo eta bula al mo to te kala mo go moto wanne ma mo be kala mo ya mne dongro dongro ndo be ga bla no dongro kala mo iga ni kuma imega ne akili abega kuna esi ne te ka kuma inta sebela ni mese ko ni kala mo to ene ti de ga boy ga ta kamo re ni Sali alma ni kuma imega do ne kungolo fere parce que ne be karamo kuna be ga toro mindane kasisa ala de bado ne re be ga ta fo je ta ga jugu ne ta do ne mo gom fe ne makala
Alima o de bɛ ka dimi don ne tɛ baara la ne bɛ ne ka kuma in de kɛ sisan ne yɛrɛ bɛ wuli sisan ka taa n ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan Alima ka da ka taa n ka so kana girin ten ka bɔ ka taa dɛ ne ye kɛlɛ de ɲini a fɛ parce que ne ni Valenta bɛɛ y'o faamuya ka ban e m'a fɔ ne taa dumuni kɛ n fa fɛ ne bɛ taa n fa fɛ sini bɛ ne bɛ n ka minɛnw ta ka i bɛ kɛlɛ dɔ de ɲini a fɛ n'i bɛ se ka taa cogo min na o ka nɔgɔ o t'o ma karamɔgɔ sɔrɔ man go yɛrɛ bɛ kɛlɛ dɔ baga ma sisan o kɛ n ka minɛn cɛ bɔ i ka taa Alima mɔgɔ ale tɛ ne a tɛ mérité yɛrɛ a bɛ mérité de e ɲɔgɔnna kalankɛlɛ ba wale de Alima n'i bɛ se ka wulada ka bɛn i ka minɛnw ta ka taa sisan sa a bɛ mérité de ya e na kuma ye sali e kun ka bon e jɛlen don cɛlasigi mɔgɔ la e k'e kɛcogo laban ni sali wale n ba fira i ka minɛnw tɛ ka taa walayi wulada in na bɛn ne bɛ taa n'i tugura a ma ɲɛ i kun dɛ n'a sɔrɔ karamɔgɔ tɛ valeur foyi di e tɛ karamɔgɔ la dɛrɛmɛ kelen bɔ y'a ma tasuma ye i ka nin kuma in ye ne sɔn hakili dɔ la ne ka kuma to e jɛ a bila karamɔgɔ la tantɔ fo ka tila ka na karamɔgɔ sali e ye nɔ don wale Alima mɔnɛ donna ne la sa mɔnɛ ba de donna ne la i ka nafolow bɛɛ bɔ n y'a bɛɛ bɔ ne ko n ta jɛ e ta ka jugu ne ta ye dɔɔni i mɛ bɛ ka kuma e ma e ta ka jugu parce que Vala ye ne ka nafolow bɛɛ bɔ ne yɛrɛ de ye n ta bɔ k'a kɔ k'a d'a ma e wɔrɔ jumɛn ye karamɔgɔ la k'o ka ɲi sa e k'o wɔrɔ fɔ ne ye tan Alima o wɔrɔ fɔ ne ye tan don o don a bɛ baara kelen min na a tɛ se o la don o don a ni mɔgɔw bɛ dɔn don o don bɛ problème de sali mɔgɔ tɛ problème arrangé la n bɛ problème ɲɛnabɔ la e k'i ka minɛnw ta ka taa wale sa i ma tile fila in na dɛ ne yɛrɛ ta n taatɔ don Alima est-ce que n yɛrɛ tɛ wuli ka don ka so wuli ka don ka so kɔnɔ i ka t'i ka minɛnw ta ka taa i ka minɛnw cɛ dɛ sali kana ɲininkali kelen o bɛ cɛ Ça va faire mal. Quand on sera unis, ça va faire mal. Eh tiens, mon ami, il mène à la... Non, il va le dire que tu faut chirer la ben à la chi. Oh. Non. Ne reflète ni rom na sisa. Alle kunga ke chegana drone ni gebe ne la ni wati na. Aja. Bon. Chegana fleni. Ibe wili wati mi manija. Ibe don wati manija. Ite yininga nasongo kolani ire. Katake bobo nasongo. Ni nasongo masoro domina fene. Nyakumu meke. O mu mana ko e mo furusuwe. Tiens Boro, ça c'est pour aujourd'hui. Non, ça se voit que ça va pas. Mais mon ébi là, mon ébi, mon quel est le... Là, il est vraiment nimisa dien kono quoi. Kanen Fatim nga kanu. Tu nous as pensé... Ni Fatim me kanu na sisa. Ça ma soro ne ma lafia. Fantanden flyer de ga kanu te tanya kuma te furu. Yo, billahi. Mais na fatalo. Mais ni Fatim me nyongo fe. E restaurant traou beke. Comment do la yɛrɛ e ni an bɛ taa dumuni kɛ restaurant na est ce que an ma wari bɔ an bɛ taa sɔrɔ tabali falen don comment do la yɛrɛ f'an bɛ maloya ka dumuni kɛ là n'est pas la question mais mun de bɛ k'e bila nin kuma ninnu fɔli la c'est là la question e ka ɲininkali b'o yɔrɔ de la mais mun de bɛ k'e bila k'e hakili jigin Fatim na mais y'a quoi tu es en couple e tɛ couple la mun de bɛ ka Fatim ko kuma fɔ de ni Ala ma basi kɛ sini ne b'ale ma furu sa yo ne bɛna ale ma furu sa bon Dieu Dieu donne quelque chose à quelqu'un o y'a sɔrɔ dɔ bɛ k'a ɲini o tɛ k'a sɔrɔ non ni ma furu sa dusukasi bɛ n faga k'a bɛn ni Ala cɛ Ala ye diɲɛ ma don o don da nasɔngɔ bɛ di mais n'a ma sɔrɔ don min na fɛnɛ o problème ye o ɲɛkun ye donc attends mon ami il faut ni nasɔngɔ yɛrɛ ma sɔrɔ don min na yɛrɛ o don su fo ne ka delili de kɛ nɛgɛni tɛ mun kɛ pour que an ka se ka bɛn a la o ye mun furu sugu ye cɛ furu fɔra olu fɛnɛ ma fɔ sa e bɛ ka fɛn fila ɲagami i bɛ ka furu ni kanu de ɲagami mon ami il faut m'écouter dɔ bɛ se ka diya e ye i ni kun bɛ se k'a tigi kanu a ka di i n'a ka vie kɛ ɲɔgɔn fɛ nka tɔɔrɔ min b'o ko la toi tu ne sais pas parce que e de jarabilen don o tigi la o ko bɛ laban cogo min na cette dernière elle peut te faire dans l'avenir la pire déception que tu n'as jamais connue de ta vie parce que e ni kun y'a kanu i t'a ka erreur i t'a ka défaut ye taa ɲɛ bɛ furu mun na taa ɲɛ bɛ kanu mun na taa ɲɛ bɛ famille sigi mun na pour l'avenir de vos enfants o ye muso mun y'i kanu kɛmɛnandiya ne mago b'a la i ka kɛmɛnandiya n ko mago b'a la e ko jumɛn
karamɔgɔ n'i ye 100 di yan n ko mago b'a la mun de kɛra. Ne mun f'e ye surɔ ne m'a f'e ye n ko bi ka gɛlɛn ma wa. karamɔgɔ e y'o bi ka gɛlɛn ma don ma deli ka diya i la yɛrɛ karamɔgɔ ne dun mago de b'a la. adamaden yɛrɛ ka kɛ bakilu ye tan to n'a fɔra dɔrɔn ko n di yan nɔ ko o t'e bolo. sani bakilu an sera yen wa. karamɔgɔ an tɛmɛna yen. 100 ni 100 bɛ ka ne buruja bi. karamɔgɔ ne mago de b'a la. Dun tɛmɛna 20 ne 20 compter ka d'i ma e ɲinɛ n'o don kɔ dɛ. Bi ni n ko n k'a tɛ kun i fana kan k'o faamu ko ye Sali. karamɔgɔ a ma deli ka k'e kun koyi a ma deli ka k'e kun. sisan Sali sisan ne bɛ fɛ ka e ɲininka o. E ko nin ye 100 ni kɛlɛ fiyewu. E bɛ k'i ɲɛ kun ne kɔrɔ sɔrɔ e ni ne ye nin kuma kɛ ne ko i ma n ko fantanya bɛ na. Bi sɔgɔmada na e bɛ n'i jɔ ne la ko ne ka 100 d'e ma sabali sa. M'a faamu dɔɔni sa. Est-ce que n'i yɛrɛ fɔ yɛrɛ ye du kɛnɛ ye wa. karamɔgɔ i b'a di de wa i t'a di mun. An ma bɔ so kɔnɔ de wa e kun tɛ se k'a fɔ ne ye so kɔnɔ dɔrɔn ne k'i ni hakili yira ɲɔgɔn na. 100 tɛ yen bi a ka haramu a tɛ yen bi. n'i dun ma 100 di karamɔgɔ ne totɔ tɛ yan bi dɛ n mago de bɛ n ka 100 na n totɔ tɛ yan dɛ 100 di ne ma ne tatɔ de don n ka ci la n'a ye. Subhanallah la ilaha illallah Muhammad 100 wa e ka furu Sali. Ni ne ma 100 d'e ma bɛ e bɛ taa min. ne taa n ka so n'i ye dɔ sɔrɔ don min na i bɛ n wele n bɛ na karamɔgɔ. non ne muso ta yɔrɔ ma ɲɛ. non ne muso ta yɔrɔ ma ɲɛ. Bari a bɛ fɔ ko muso i jija i n'i cɛ ka jalaji min comme ça ni di nana don min na a bɛ jɛ k'o dun. karamɔgɔ minɛn talen filɛ 100 di yan ka taa. ni ne ma 100 di e bɛ taa n ka so. ok baasi tɛ Sali baasi tɛ n ye nin faamu. I komi bi ka gɛlɛn ne ma e tɛ k'o faamuya e bɛ k'i ka minɛn cɛ 100 kama taa. ayi taa Sali kana kɛ dɛ. a banna ne jɛna ayi dili bilahi ne jɛna dɔ kɛla jɛjɛri fasa la koyi. don o don kuma kelen an t'an si ko la. Sali bilahi taa Sali n'i deli n salen kɔfɛ Ala kana si wɛrɛ diyan ne t'i deli bilen koyi i ka minɛnw bɛɛ cɛ ka taa walahi ne ta bɔra a la taa n'i nan'i sɔrɔ yan bilahi e tɛ Sali ye taa taa. Sali sabali. Sali sabali koyi. Sali ne bɛ tilen k'a f'i ye furu de ye muso danbe ye. Sali i tɛ bubaramugu nafa dɔn fo ni sunungu bɔra la. I t'a dɔn k'i bɛ k'i ja f'i k'i bonya. Sali i b'a fɔ ko dugu dɔ ka jan i t'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ ka jan n'o ye. E y'i diya e bɛ furu la o. An mun tɛ furu la an b'a kɛ cogo di. Sali o mori si tɛ yan ne ma don mun kan ko ka n ka furu ko ɲɛnabɔ ka di yan. Sali ne yɛrɛ sɛgɛnna ne bolo banna sa ne y'a faamuya k'a fɔ ko bɛɛ ka alamisani juru bɛ Ala la kabini o kɛra ka ban ne tɛ n ka wari lacɛn bilen tuguni. E y'i diya e ye furu sɔrɔ i nana masumali ka sɔrɔ i ma sɛgɛn e b'a fɔ k'e b'i ka minɛn cɛ ka taga ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn furu de ye muso danbe ye wa n'i ka minɛn cɛ ka taa fɛn bɛ yɛlɛ i la n'i tɛ fɛn min da kɔnɔ Sali komi siɲɛ fɔlɔ la i taara i nana o tɛ yan filanan ta walayi n'i taara i bɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ nalen bari sabula muso bɛɛ bɛ ka furu de ɲini sisan bɛɛ bɛ ka kunsɔrɔ yɔrɔ de ɲini bɛɛ bɛ sutura de kɔnɔ furu la e tɛ se k'i cɛ sutura ne y'i Alima ka kuma mɛn koyi Alima de bɛ k'i nɛgɛ k'i furu sa Alima mun ye nɛgɛ o yala Alima y'a furu sa Vara tɛ ko sugu bɛɛ hali kɔsɛbɛ Vara b'a fɔ ko Alima ci ɲɛnama est ce que Alima taara waso Alima y'a furu sa Alima bɛ nɛgɛ sa e yɛlɛma muso b'a fɛ k'i b'i ka minɛ cɛ ka taa dɔgɔ foyi tɛ kɛ mun na sabula o b'i ka ko bɛɛ supporter mais i b'a dɔn tu m'as déçu aujourd'hui pourquoi parce que Alima ma découragé e ka fantanya la Alima ma découragé e ka mauvaise apparence la a y'o bɛɛ supporter Alima bɛ ka nansɔngɔ mun demander e fɛ ka tobili kɛ a ne bɛ jɛ k'a dun e bɛ ka dɛsɛ o la ka découragé k'o tɛ e furumuso ye a m'a f'i ye k'a bɛ taga non mais attends n'o t'a la il faut que tu m'écoutes il veut hypocrisie à vie de en oubliant non pas il faut pas dire en oubliant comment est-ce qu'elle est venue chez toi Alima n'a fait cogo mina ay wartigu bla e kama alle ka sokunti bolo ka moto tigu bla e kama ka mobility tigu bla e kama étage tigu bora no fait Mohamed ka condition qui era cogo mina o ma dogila le monsieur il avait tout c'était un homme d'affaires mokom na ka date chimalla ala te week-end ke yano dans les pays américains dans les pays européens, pendant que toi et moi, on a doumuni sur les galères ou bana.
500 francs ou ta soro grand sœur de Mugandama ou Binani. Au Binani va do cigarette là ou ta do glola. Ameta qui est là do grand sœur qu'elle fait. Au ati bête maintenant, elle a supporté tout ça. Awokabe de ga furula. Furula furula wari yere ma boy ekuna elle le sait ça avec une sutura au kokam. Grâce à des familles pour que Almagata ait fait, elle a accepté tout ça. Mais aujourd'hui, toi, tu oses dire qu'elle va divorcer. Hein? Slamia Sassir, là, il t'a fait qu'elle me souffle il t'a fait mais qui va divorcer? Et t'as donc vous souvenez sutura les foufagas, faut y avoir un parce qu'au final, il sutura, il a démissionné à Kondana. Il faut n'ayani, ni n'y en a pas ni béwolo. Elle s'est gardée sur la tête. Pourquoi tu n'es pas reconnaissant? Moi, je t'envie. Moi, je veux être à ta place. Je suis un célibataire. Tu as quelqu'un qui t'aime. Et tu veux être hypocrite. Et vas-y. Quand on t'a parlé de Manen Denis Ferré, ici, il y a un regret. Je te conseille. Non, parce que quand toi, ce sont des bêtises que tu fais. Il va t'en faire, tu retires tes mots. C'est ce que moi je vois. Il va te lever, il va faire pardon. C'est la solution que moi je vois. Non, mais comment est-ce que tu peux dire ça, mon ami? Ah, tiens, elle supporte tout ça, il ne faut pas oublier. Sali, wallahi ni tara, ne reflète à finir. Il va nimisa domino, on soit tara de peu. Furu kadi mene tuntara ngaka kuna odili. Akakuna. E plein ni tanga be sigida mo wa tanga be deka. Basa bla furu dibe e kuna e be furu la. Andu plein ni, an ne kenelo sigida mo la ngolo ye. Awo, kataso, an were do, an botigi do ko sani bi muso furu le do ye wallahi. Mais tellement ga ma furu. Furu di tan kuna mo te tanga danga. Jogo sugu be weda ela. E du plein ni mo be jogo de ela. Ibi ka tela sigida, la sigida mo be jogo de ela. Taka wallahi taka ay dili nya fam mais to ya bi shini sokoma ko ne won mita shine beta aywa ko kulo kuna di wala be la dili kame wallahi shini sokoma yo ta comme était la dili kame ne fume ko sa be gra zuru do te ta wallahi ta ibe ni misa do mu ni bi kila ko ne de fleka ne fene ga kuma me se fene ga kuma ka chakuli Flo ibaro ne ga ni kuma en be fam wane ga lata be mais ni segen fene be chela muso kan godo sa Flo ala kama sa ko do be nye kono dimita nya dimine do sa wala billahi anga moto chena ni akle joli ni akalo joli hein mon ami mi ora bigi fam si ça là donc Fanta du fait que Fanta era bana era tegasegali ga iga mi feni nusa non, ni mais ça, mais il faut une fois à la maison, à essayer de faire pour demander pardon. Allez noter, on n'a pas l'argent maintenant, mais bon. Ok, c'est bon. On part. Lui, c'est Farah. Wallahi, follow ma koroba kunte ko fo ke gansan. O tumba fo. Ko kamelen koro ni baliku ala o lebe muso folo nyini kadima asaba to yere ka koyi do obe muso me nyini kadima fo ki sa o ti jigia tien ga ango ngani ngataw mo fa ngani ngataw fu orla o lebe ku sefle an kono dongodo bari ane ni yukano ga o makan fe ni toro buena dron ubi shininga kumofo ga andi yoyi ambala ngame furula kata soro san furu dokala si san furu be nafo ngomi cha ubi ka anyele mayele machuka mi kadonye ni wati mi jara umi oboke ni mi jara mi dai obofo ma shite ka miri barika la blen kata soro ali ala ere ko muso iga aljine soro abi chesin korolala na sisan furu muso min be ka ba chebunya ori dokoyara
e karamo e kelen du sigi be kelen na kuma na o kuma kɛra cogo di Kubake nam ete se ka fam bari e cegana e me alle ne cegana ka karamo an yɛrɛ nana sigi ke to kuma na buru e ma bo foyi de kalamo e hami e tiɲɛ de mais ni ma hami jugu boy nika ibi yɛrɛ fa fu mun de gura Kubake abe foko cɛ ka jɛnatigɛ awɔ a bɛ fɛn saba de o tiɲɛ kɛ bangeba ɲuman awɔ balima ɲuman fila ani furumuso ɲuman o ye sabanan ye ne ta fila bɛɛ ka ɲi nka ne ka kelen man ɲi cogo di ta karamɔgɔ kelen jumɛn dun man ɲi o saba la ta ne ka furu position de man ɲi Allahu akbar depuis ne ni den jalamani ta ka don n ka so kɔnɔ ni waati min ka gɛlɛn ne ma a bɛ to ka sinikan kumaw dɔrɔn de fɔ ne ye tiɲɛ yɛrɛ la o man ɲi nka n y'a yira ala la karamɔgɔ dɛ e bɛ ka ɲinɛ yɔrɔnin dɔ de kɔ furu ye fɛn dɔ de ye don dɔ ka di wa don dɔ yɛrɛ man di n'a jɛra don min a bɛ taa n'a ye ɲɔgɔn fɛ n'a koyara don min a bɛ taa n'a ye ɲɔgɔn fɛ muso ni cɛ i bɛ n'a fɔ fu ni safinɛ aw bɛ ɲɔgɔn terefa de waati bɛɛ lajɛlen i fana sa wa an ta in na an fila bɛɛ de ye fu ye koyi an bɛ ka ɲɔgɔn tereke waati min mana an ja Allahu akbar bɛɛ b'a dɔn furumuso kan ka muɲu de o ye tiɲɛ bɛɛ b'a dɔn muso n'i muɲunen den bɛ barika nka ni ne ko kelen ta in ma a b'a fɔ ko 100 karamɔgɔ nka n'i ye ka muso in yɛrɛ dun lajɛ dɛ n ma ɲɛnama ko da don a bɛ ten hali n'i taara du kɔnɔ ni kɔngɔ b'i la n'a ɲɛ dar'i kan dɔrɔn a b'a dɔn ko kɔngɔ b'i la a bɛ dumuni d'i ma o muso nasuguya de b'a cɛ faga so kɔnɔ a bɛ ji d'i ma a bɛ fifa a bɛ fɔ o de ma ko kerecɛn kaburu yayi n'i y'a kɛnɛmana ye i b'a fɔ ko ayi nka a bɛ min d'a cɛ kan so kɔnɔ n'i bɔra o kalama diɲɛ don o don bilahi i b'a haramuya nka i ye kuma dɔ fana fɔ sisan an ka village la a bɛ fɔ o muso nasugu ma ko jakuma muso muso min bi kɛnɛma bɛɛ b'a fɔ k'a ka ɲi nka so kɔnɔ a bɛ ne ka cɛ fa nka n'i ko ne ɲininka ne b'a fɔ e ta ye t'o ye dɛ Kobake ne ta ka jugu n'o ye Allahu akbar i ma in bɛ ka fasa i n'a fɔ kɔrɔnfɛ wulu a y'o tiɲɛ ye dɛ a bɛ ka min dan kan ala ni kira de b'a dɔn Tora président kɛra cogo di cɛ kan ka kɛ cɛ ye dɛ tiɲɛ kelen pewu n'i kɛra cɛ ka ban i sɛgɛnna i b'a bɛɛ ku i b'a bɛɛ kɛ cɛ de ye cɛ ye koyi n'i kɛra cɛ ye a bɛɛ bɛ k'i dɛ wa a bɛɛ bɛ k'i la m'a ye cɛw u sɛgɛnnen don mais ale yɛrɛ ye cɛ da ka tila ka cɛ sɛgɛn diyagoya don a fɔra an ɲɛna o a fɔra an ɲɛna président a dun kɛra cogo di président e mun ya cɛ sɛgɛnnen don diyagoya ye o i m'a ye cɛ filɛ n'i kɛra cɛ ka ban i bɛ sɛgɛn kelen filanan cɛ kan ka ko bɛɛ i man ka na ko bɛɛ sɛgɛsɛgɛ fana n'i ye cɛ ko dɔ bɛ yen i b'a bɛɛ k'a to yen cɛ yɛrɛ de kɔrɔ ye n'i ye k'i b'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ diyagoya i bɛ sɛgɛn kɛ i bɛ sɛgɛn e m'a faamu président ko a ka muso de kɛ mɛ k'a dusu kasi muso b'i dusu kasi kɛ o tɛ diyagoya cɛ yɛrɛ kɔrɔ ye o ye n'i ye muso ta ka ban dɔ dɔ ka di dɔ dɔ man di furu kun de y'o ye furu kɔrɔ yɛrɛ ka ca koyi ni i b'a bɛɛ f'i ɲɛna a ka nɔgɔ koyi furu ye fɛn dɔ ye dɔ dɔ i ka jan dɔ dɔ i ka suru i ma nin ye wa min ka jan ne ka suru bi i m'a ye e b'o dɔn wa e t'o dɔn bi i ka jan i ka suru furu yɛrɛ kɔrɔ ye a bɛ kun furu la furu kun ye min ye a ka ɲɔgɔn safinɛ a ka kɛ ɲɔgɔn fu a ka kɛ ɲɔgɔn safinɛ bi e ka jan sini e ka suru i b'o kɔrɔ dɔn wa e t'o dɔn o ye fɛn min ye wa o kɔrɔ ye min ye wa bi ka di sini ka di i b'a dɔn muso yɛrɛ yɛrɛ dɛ non i b'a dɔn ko ye fɛn cogo min na dɛ sini sini ɲinɛ muso kan ka muɲu ka sabali ka cɛ a ka ci ka gɛlɛya dɔn o cɛ n'i ye hɛrɛ fana sɔrɔ i hakili di muso fana na o b'a to muso fana b'i ka gɛlɛya dɔn bi cɛw fana ko mɔgɔ tɛ musow la u fana musow fana taara ka cɛw bonya diyagoya o ye o a bɛ sɛgɛn sisan Badara e ka nin kuma e yɛrɛ hakilina ye maa bɛ n'a ka dusukasi ko la i bɛ na manamanakan fɔ la mɔgɔ de la ala président ala kama sa maa
dusu kasi la karamɔgɔ yɔrɔ min sa karamɔgɔ dusu de kasilen don ko a ka patrɔni de kɛmɛ k'a ni siri k'a da kun k'a kɛmɛ k'a ni siri k'a kɛ koli i ko maa min kɛmɛ ka furula cɛ siri ni juru ye président i fana t'a jateminɛ sa wa n'a fɔra furu yɛrɛ la cɛ kan ka muso bonya muso kan ka cɛ bonya mais olu ta in de kɛmɛ ngarantɛ i b'a ko wulu fatɔ sirilen juru la a bɛ mankan kɛ cogo min a b'a kɛ ko janko ne kɔni tɛ kɛlɛ in kun dɔn dɛ nka nin kɛlɛ a ka gɛlɛn sa dɛ. olu ta kɛ o ne ta de ye olu ta o ne ta ye ni bɛ furu la kɛ furu yɛrɛ kun ye fɛn min ye cɛ dɔw bɛ yen a bɛ fɛ n bɛna fɔ cogo di a yɛrɛ bɔra kɔnɔ sisan muso furu a ka kunna bi i bɛ taa sɔrɔ muso yɛrɛ hinɛ banna furu kɔnɔ makari banna furu kɔnɔ sisan furu yɛrɛ kɛra min ye dɔrɔn ni n'ala ye den don an ni ɲɔgɔn cɛ ka ban dɔrɔn a bɛ ɲɔgɔn de goro a bɛ ɲɔgɔn de kun i m'a ye cɛ yɛrɛ mago tɛ muso la muso mago tɛ min na nka hinɛ yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye den ye ni den b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka ban dɔrɔn a banna ni den t'an ni ɲɔgɔn cɛ ka ban an mago tɛ ɲɔgɔn na o ne yɛrɛ bɛ bɔ i b'a dɔn sisan ka wula hɛrɛ quoi ayi karamɔgɔ ne tɛ molibalala bi wula dɛ sisan ne yɛrɛ bɛ bɔ yan ne bɛ taa pucini fɛ ayi président n'a fɔra an ka cɛ ko ju tɛ nin yɔrɔ nin na dɛ ni pucini yɛrɛ bɛ kɛlɛ la i b'a ne yɛrɛ ni pucini bɛ kɛlɛ la tile filɛ na komi n ka bɔ pucini fɛ a ko k'a bɛ n ka sira minnu da sanfɛ a sira ninnu ma se ka sanfɛ sira dali daminɛ n'a kɛlɛ an bɔra n bɛ taa sini ni siniwa bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sisan n bɛ t'o ci ninnu na i m'a ye maa kɔni hakili t'i muso la dɛ. président i jɔ bani pucini ta in to yen fɔlɔ a fɔra e ɲɛna ko cɛ n'a muso bɛ kɛlɛ la e b'i sigi katabakan na e bɛ fɛ ka yɔrɔnin min fɔ dɛ e tɛ fɛ k'a fɔ de ko furu ye fɛn min ye furu la n'i ye muso furu san kelen san fila den mana sɔrɔ furu hinɛ bɛ ban ka furu t'i ban ka tɔ to balimaya ani jigiya ani hinɛw de ye e tɛ fɛ k'o dɔrɔn de fɔ wa diyagoya y'o ye koyi o de bɔra ne kɔnɔ o de bɔra e kɔnɔ o de bɔra ne kɔnɔ furu kɛli furu i b'a dɔn n'i fana ye muso fana ta n'i ye muso kelen ta muso kelen tigi ninnu tulo ka gɛlɛn kojugu n'i y'a f'u ɲɛna n ka jamana kɔnɔ bɛɛ ka muso ta ni muso ma réglé kelen fara kan n'i bɔra kelen na i b'a kɛ fila ye n'i y'a kɛ fila ye i b'a kɛ saba ye n'u kɛra dɔrɔn i da bɛ bɔ kuma caman na o i da bɔra kuma caman na ka ban dɔrɔn i b'u to yen u bɛ ɲɔgɔn ta ka ɲɔgɔn forokoto ka ɲɔgɔn saba yan fɛ u bɛ ɲɔgɔn saba yan fɛ n'o kɛra dɔrɔn i bɛ lafiya président muso joli bɛ e yɛrɛ bolo de président ne yɛrɛ si ma se muso furu ye e si ma se wa sinon muso wɔɔrɔ kɔni bɛ ne bolo président sisan ne bɛ taa pucini fɛ yen e bɛ taa pucini fɛ yen ne bɛ taa ni pucini yɛrɛ man di bi président k'an bɛn yɔrɔ a bɛ kalo k'e kelen fatɔ ye an bɛ an si kunkolo de man ɲi k'an bɛn est-ce que banabaatɔ ka ca jamana ne ka jamana in kɔnɔ koyi nin fana bɛ fɛ ka kɛ banabaatɔ ye e ye fatɔ de ye n'o tɛ ne tɛ fatɔ ye ne bɛ n ka dusukun kala de la musow a y'a hakili to a cɛw la o cɛw a y'a hakili to musow la nka min bɛ kuma kelen fɔ muso ɲɛna muso de ye muso de ye dɛ muso tɛ se ka kɛ cɛ ye fiyewu i y'a mɛn muso yɛrɛ de don n'o tɛ n'an bɛ yan jɔ n ka cɛ an bɛ kɛ cogo di muso a y'a hakili to a cɛw la a kana sira fara ka taa nasaraze fɛ a kana sira fara n'a cira sini na o de ye bilen n'an bɛ dugawu kɛ e se yanfa tɛ ne fɛ ayi ne de don n yɛrɛ ɲinɛna o ala ka hɛrɛ kan Sali tɛ yan n bɛ nalen Dili Dili t'a la dɛ n ɲinɛna ka kuma kelen f'i nana o de f'i ɲɛna n'i y'i cɛ nana komi a diminen bɔra n'a nana i ɲɔngiri ka yafa deli a fɛ bari sabula i ye kuma minnu fɔ i ye sinikanw de fɔ ne kun tulo bɛ ka kuma bɛɛ la o k'a b'i de a f'a zɛri ne y'a bɛɛ mɛn i y'a mɛn n'a nana i ka yafa deli a fɛ i cɛ de don walayi i ka diinɛ kɔnɔ don a b'i cɛ senkɔrɔ de dɛ ayiwa ne tɛ ladili kɛ n'a kɔni nana kɔni i ka yafa deli a fɛ n'a nana n bɛ kuma karamɔgɔ hakɛ to dɛ ne yɛrɛ mago bɛ ne la ka kɛra cogo di yafa n ma ala n'a kira kama ayi Sali nin tɛ foyi ye waati dɔw la mɔgɔ kɔni o tɛ kuma ye sa karamɔgɔ ni mɔgɔ ye yafa deli fɛ i bɛ kuma dɔ fɔ sa n dusu de tun bɔra yafa ma ala n'a kira kama jo foyi de t'a la ala de yafa ma se ala ka yafa bɛɛ ma sinon wagati dɔw la kɔni nin tɛ ban la furu do quoi a bɛ faamu mais karamɔgɔ fɔ dɔrɔn k'i yafara sa mɔgɔninfin i kɛra cogo o cogo i mana dimi cogo o cogo a bɛ fɔ ko ni dusukasi y'i bila ka wulu bɔkise ni dusu sumayara bolongɛndenninw de bɛ nimisa dɛ mana suguya dɔ bɛ yen kana na to k'a fɔ mɔgɔ ma a bɛ maa miiri janya i yafara ala de yafa ma se ala ka yafa bɛɛ ma amina Voilà, mon ami.
Vas-y. Hein? A wele ke, il va muso wele. Fla, wele ke. Mais attends, c'est ta femme, c'est à toi de demander pardon, il va wele dron. Ah, mais elle ka wele dron. Fla, sera na. Ok, comme tu es mon ami là, Oh, je vais faire ça. Vous connaissez Alice! Alice! Alice est là? Vous n'avez fleur, prenez tout le monde. Vraiment, ça se sent que ça va pas. Mais, bon, il faut parler. Comment ça? Hein? Alba flene, et vous qui venez à comment faire le Flo, mala bonyela sa, mala bonyela sa, mala bonyela bay. Mala bonyela sa. Voilà, Clovila. Clovila. Alma. Alma. Papa, ne plus là. Ite ya fama. Hein? Qu'elle a fait maman. Ne. Allez, affaire. Ne ko mun ga kai. Be ya fane ma. Dusure ne kun dusure kun bora. Ne kun dusu bora be bo do al ne grand serva do debi ne fitin ne kun dusu bora do. Ne be kuma fo balu de. Il avec un mollet, vraiment mollet. Ne be feng les filles ha. E kan ne ne dusu no de ngani la sin dema. Sino cho ku men ken la de ta kana ne so ba ku na bi. Ne me tan fi wallahi. Mais comme il kan ben dusu la, be ya fay man ken no. Ala ga fa ben. Dieu fait quelque chose. Moi, je t'avais dit quoi? Je t'avais dit que c'était l'amour mafia qu'on canou des doigts. Ah, mais toi, tu veux que je dise ça comment? Ah, il te doit nous faire du il t'a pas demandé, il t'a pas ton conflit. Voilà. Non, c'est pas toi, c'est moi. C'est moi qui ai parlé de ma maman.